ne balimaw bi an sigi kun ye i y'a faamuya bala élection min bɛna kɛ le 18 an ka constitution élection min bɛna kɛ le 18 an b'an da don o la parce que ci dɔ bɛ n bolo au niveau la k'a fɔ n'an bɔra yen nɔ Poutine ye balo bila ka na Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma an b'an da don o la n'an bɔra yen min ye Cɛbilen Daramɛ ale fana bɔra panpan na k'ale ka mɔgɔ si kana nin constitution in voter an bɛ tafu di ale ma ni waati man ta an tɛgɛ ma denkolonden n'o ye Tiserido Tigida Jaguraga an ɲa b'a la tuguni a bɔra ka vocalini dɔ kɛ an b'ale bila place kɔnɔ voilà ne balimaw ci b'an bolo ka lase maliyɛn dɔw ma maliyɛn dɔw minnu bɛ faransi kɔnɔ i y'a faamuya b'a la aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama votu kan ka kɛ le 18 consulat ko k'a fɔ aw ye k'u mago bɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu i y'a faamuya b'a la ni ASACER do quoi ASACER voilà ASACER tɛ dɔwɛrɛ ye e de bɛ bureau de vote kɔnɔ i y'a faamuya b'a la vote bɛ kɛ cogo min na k'a kɔlɔsi ka mɔgɔw fɛngɛ quoi mɔgɔw bɛ vote kɛ cogo min na quoi o de ye ASACER ye quoi voilà ko u mago b'o o tigilamɔgɔw la ani président bureau de vote kɔnɔ voilà n bɛ segin a kan consulat mɔgɔw u k'u mago bɛ présidentw na bureau de vote kɔnɔ ani ASACER mɔgɔw u mago b'u la mɔgɔ min bɛ se sɛbɛnni na mɔgɔ min kalannen don i y'a faamuya b'a la ni degenna ka votew kɛ k'u mago bɛ o mɔgɔ qualité ninnu na i y'a faamuya b'a la ni e mɔgɔ min bɛ fɛ i y'a faamuya b'a la ka kɛ ASACER ye walima ka kɛ président bureau de vote kɔnɔ an bɛna Tanti Arama ka numéro di aw ma a b'a wele à partir de aujourd'hui parce que liste bɛ datugu bi voilà bi kɔni ni mɔgɔ min ye vidéo in sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ i sigiyɔrɔ bɛn bɛ faransi ma i y'a faamuya b'a la n'i bɛ fɛ ka kɛ ASACER ye bureau de vote kɔnɔ ka kɛ président bureau de vote kɔnɔ an bɛna numéro di aw ma aw bɛ Tanti Arama wele bi bɛɛ i y'a faamuya b'a la aw tɔgɔ bɛ sɛbɛn liste kɔnɔ vote don i y'a faamuya b'a la aw de bɛ kɛ i y'a faamuya b'a la ɲɛmɔgɔw ye bureau de vote kɔnɔ voilà a bɛ Tanti Arama ka numéro ta 06 64 82 35 02 n bɛ segin a kan Tanti Arama ka numéro n'i y'ale wele dɔrɔn a b'i tɔgɔ sɛbɛn liste la parce que u mago bɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu kalannen don i y'a faamuya b'a la n'u bɛ vote ɲɛdɔn n'u tɛ nkalon tigɛ ni fɛnw dɔn vote bɛ kɛ cogo min na k'a kɔlɔsi vote ka kɛ tiɲɛ kan i y'a faamuya b'a la ka kɛ présidentw ye bureau de vote kɔnɔ ka kɛ ASACER bureau de vote kɔnɔ u mago bɛ o mɔgɔ qualitéw la voilà a bɛ vidéo in cari mɔgɔ minnu bɛ faransi n'u kalannen don n'u bɛ se ka i y'a faamuya b'a la ka taa kɛ présidentw ye bureau de vote kɔnɔ consulat ko k'a mago bɛ o mɔgɔ sugu ninnu na voilà mais aw bɛ Tanti Arama de wele n'a ye Tanti Arama wele ale bɛ aw tɔgɔ sɛbɛn liste la voilà Tanti Arama ka numéro n bɛ segin a kan 06 64 82 35 02 mɔgɔ mɔgɔ mana Tanti Arama wele i y'a faamuya b'a la a b'i tɔgɔ sɛbɛn liste la vote don e de bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ bureau de vote kɔnɔ ka mɔgɔw dɛmɛ vote bɛ kɛ cogo min na ka tila ka bulletinw kɔlɔsi nanbara ni nkalon kana ye baaraw la ka baara kɛ ka ɲa a tɛ taa présidentw ni ASACER kɔ voilà o de tun ye o yɔrɔ ye consulat ko k'u mago bɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu bɛ kɛ président ye bureau de vote kɔnɔ ani ASACER ye bureau de vote kɔnɔ parce que ni olu tɛ vote tɛ kɛ ni olu tɛ vote tɛ ɲa quoi mais ni olu sɔrɔla k'u bila bureau de vote kɔnɔ vote bɛ k'a kɛcogo la nanbara tɛ y'a la nkalon tɛ y'a la voilà o mago bɛ o mɔgɔ suguw la komi anw ma kalan ni ne tun kalanna ne tun bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye mais anw ma taa école la hali ni anw ye vidéo in kɔnɔ ta foyi tɛ ni faso kanu tɛ sinon an ma taa école la misigɛnna ni wotoro puselaw mais faso o kanu de bɛ anw na o de la an bɛ ka sigi écran ɲɛfɛ ka faso dɛmɛ voilà o tun ye o yɔrɔ ye a b'a yɔrɔnin a b'a partager kosɛbɛ Zeska Mete j'espère que kalannen don voilà Zeska Mete kalannen don an mago bɛ bɛɛ la quoi bureau de vote kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka kɛ présidentw ye bureau de vote kɔnɔ mais aw tɛ se ka k'a ye ten fo k'aw tɔgɔ de ka sɛbɛn liste la n'i bɛ fɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn liste la n bɛ segin numéro in kan Tanti Arama ka numéro 06 64 82 35 02 n'i ye Tanti Arama wele dɔrɔn a b'i tɔgɔ sɛbɛn liste la voilà an balima minnu bɛ faransi kɔnɔ a b'aw de concerné quoi mɔgɔ minnu bɛ faransi kɔnɔ a b'aw de concerné inchallahu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Vladimir Poutine cɛ kɛlɛ min bɛ fantanw fɛ diɲɛ kɔnɔ Poutine don cɛ kɛlɛ min ma wali jamanaw ci Poutine don cɛ kɛlɛ min tɛ taa bi mɔgɔw kan k'u bololafɛn ta Vladimir Poutine
président min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ Poutine do mɔgɔ min président min bɛ fantanw jigi tugu ka ɲɛ fantanw ma Vladimir Poutine tɔɔrɔ bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kan n'i y'i jigi da Poutine kan a bɛ tɔɔrɔ ta ka bɔ i kan tɔɔrɔ ye mɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ walima subagaden ninnu taara bin mɔgɔ fɛn fɛn kan n'i kɔni sera Poutine ma k'a k'i dɛmɛ a b'i dɛmɛ i ka jamana bɛ kisi wa i ka jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya Vladimir Poutine i ɲɛ t'a la Ala y'a sankɔrɔ ta ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan se b'a ye ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan wa a bɛ se ka diɲɛ bɛɛ ci o fanga b'a bolo bi o se b'a ye bi a cɛw b'a bolo mun de y'o kɛ Ala ye sabali d'a ma Ala ye hinɛ don a dusukun na a bɛ fantanw fɛ a bɛ bɛɛ ka hɛrɛ fɛ a bɛ fɛ bɛɛ ka lafiya Vladimir Poutine mɔgɔ si tɛ se ka nin kuma in sɔsɔ jamana tɛ yen a ye jamana min ɲagami diɲɛ kɔnɔ a tɛ yen jamana tɛ yen Poutine taara bi jamana min kan k'a b'u ka sanu suɲa walima k'u ka jama suɲa walima ka jɔnmaya ta ka ɲɛsin u ma a tɛ planète sanfɛ ni Poutine delila ka bin mɔgɔ kan a tɛ yen fantanw bɛ ko o ko la Poutine b'o ko de la ni tɔɔrɔ bɛ fantanw kan cɛ min bɛ tɔɔrɔ ta ka bɔ fantanw kan Poutine do o de la Ala y'a kunna wolo ka barika don a la k'a bila masakɛ bɛɛ sanfɛ k'a bila diɲɛ bɛɛ ɲɛ Vladimir Poutine o Poutine i y'a faamuya b'a la ni ani Mali tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi coopération na o Poutine de ye bato belebelebaw fɔ a y'a faamuya b'a la bile kaba malokisɛ saɲɔ i y'a fɔ fɛn fɛn de ye dumuni ye ka batonbaw fa i y'a faamuya b'a la batonw ka tugu ɲɔgɔn kɔ k'u kun da Guinée port kan i y'a faamuya b'a la plus de tɔni ba yirigaw bile ni fɛnw ka baton fa ka taa n'a ye Guinée wa balo dontɔla de Mali kɔnɔ hali a tɛ mɛn maliyɛn den bɛɛ bɛna dun ka fa sɔrɔ maliyɛn den bɛɛ bɛna dumuni kɛ k'i fa hali an ka kɔnɔw n'i ye ɲɔkisɛ fili kɔrɔ u bɛ ban a la tellement que balo bɛ ka bɔ Irisi jamana kan ka don Mali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma i y'a faamuya b'a la balo bɛ ka bɔ Irisi jamana kan bi k'i kunda Mali kan a ka bon hakili ma ni nin balo donna Mali kɔnɔ hali n'i tɛgɛ fa bilen de la k'a fili kɔnɔw kɔrɔ o bɛ ban a la parce que kɔngɔ tɛna mɔgɔ si minɛ tuguni hali an ka baganw kɔngɔ tɛ a si minɛ tuguni a bɛɛ bɛna fa dow an y'o de fɔ k'an ka to nin fanga in kɔ bilahi n'i ye se kɛ nin fanga in ye i y'a faamuya b'a la hali i dalen i ka so kɔnɔ o bɛ taa dumuni ta ka don i da kɔnɔ n'i ye se kɛ nin fanga in ye hali n'i bɛ sunɔgɔ la o b'i bɛrɛ parce que o bɛ faso in fɛ danbe b'o la mais fɛn min se t'u ye waati min na o tɛ se k'a kɛ an bɛ nin fanga in kɔ an b'u fɛ i y'a faamuya b'a la parce que danbe de b'o la président ma deli ka na Mali kɔnɔ min ye dɔ bɔ a ka sara la président ma deli ka na Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la min ye anw ka armée bila condition kɔnɔ président ma deli ka na Mali kɔnɔ ka nson minɛ k'u don kaso la président ma deli ka na Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la anw ka entreprise fɛn fɛn tun datugulen don a bɛ k'a bɛɛ lawuli bi président ma deli ka kɛ ni Asimi tɛ ka Mali bonya bi diɲɛ bɛɛ ka kɛ Mali fɛ grâce à Asimi an bɛ to a kɔ k'a dɛmɛ walasa Mali bɛ se ka lafiya cogo min na an tɛ perese dɛ parce que n'i k'i bɛ nin so in jɔ a tɛ jɔ tile kelen a tɛ jɔ tile fila i bɛ kalo dama kɛ ka nin bâtiment in jɔ voilà o de ye jamana jɔ ye n'i k'i bɛ nin so in jɔ nka cɛ i tɛ se k'a jɔ tile kelen a bɛ kalo dama de kɛ san dama kɛ ka so in lawuli k'a jɔ k'a ban pewu mais ko an k'a bɛɛ kɛ tile kelen o tɛ se ka kɛ maliyɛnw bɛ impôt sara siɲɛ joli san kɔnɔ une fois maliyɛnw bɛ salen sara siɲɛ joli san kɔnɔ une fois wari minnu sarala a donna kɛlɛkɛminan na bɛɛ ɲɛ b'o o la kɔnɔdimi don ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ wari min sarala impôt min sarala o ma labɔli yɛrɛ kɛ président ye dɔ bɔ a ka sara de la ka ja a ka sara kɔ ka don lakana minan na ka don ji la ka don fɛn bɛɛ la ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ an bɛ nin président in fɛ fo saya n'a ma tiɲɛ bila anw t'a bila n'a ye tiɲɛ bila don o don n'a ye ɲɛ a kɔfɛ aw ka fɔ ma ko tout mɔriya parce que depuis président in mana an bɛ nin sira de kan jamana nafolo ka k'a kɛcogo la baara ka kɛ tiɲɛ kan i y'a faamuya b'a la jamana ka jɔ an b'o kɛlɛ de la ayiwa nin président nana b'o sira de kan mɔgɔ si tɛ se k'a sɔsɔ voilà min ye baloko ye a balo bɛna don Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma Vladimir Poutine i y'a faamuya b'a la a ye bato min fa blé saɲɔ malo a sugu bɛɛ b'a kɔnɔ hali nɔnɔmugu ka bato belebelebaw fa a bato bɛɛ lajɛlen sera Guinée port la sɔɔni camion bɛna doni ka taa n'a ye Mali kɔnɔ maliyɛn den bɛɛ bɛ dumuni kɛ k'i fa maliyɛn den bɛɛ bɛ balo sɔrɔ maliyɛn den bɛɛ bɛna lafiya hali an ka kɔnɔw
ni nin balo sera Mali kɔnɔ n ka cɛ o bɛ dumuni ko k'u fa a laban hali ni balo fili kɔrɔ o bɛ ban a la ala ka barika don tiɲɛ la ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ malidenw bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la wa Mali jɔra ka ban pewu segukaw ka dugawu minɛna ala bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la malidenw bɛ Mali fɛ i y'a faamuya b'a la segukaw olu ka dugawu minɛna ne balimaw ala bɛ ko min na a tɛ tiɲɛ an ka to tiɲɛ kɔ ye hɛrɛ de an ka to nin fanga kɔ de zeska mete walahi ni ne ɲɛ tun tɛ fɛn dɔ la fɛn min bɛ hɛrɛ lase fantanw ma bilahi ne tun tɛ kɛ nin fanga in fɛ i bɛ k'a y'a ka waati bɛɛ kɛ anw y'a kɛlɛ fo lahara a y'a bila fana ni maɲanw b'i kɛlɛ de ni kaɲanw b'i dɛmɛ mɔgɔ tɛ yen min b'an balo mɔgɔ tɛ yen min b'an sara ne bɛ se k'e sagona kuma fɔ cogo jumɛn fo ni n kɛra dangaden ye dɛ sinon n t'i sagona kuma fɔ wa irisi ye balo di Mali ma a ka bɔ hakili ma o tun ye balo fɔlɔw o tun y'olu bila ka na i y'a faamuya b'a la o balo natɔla parce que ni balo bɛ bɔ irisi ka na a bɛ tɛmɛ Europe de fɛ a sera Faransi o y'a bɛɛ bloqué kɔngɔ bɛ ɲini k'u faga an ka blé n'an ka saɲɔ n'an ka fɛnw c'est que irisi ye dɛmɛ fɛn fɛn ta ka ɲɛsin anw ma engrais ni fɛnw a tɛmɛtɔla Europe yan u y'a bloqué n ka cɛ o balo ma se yen bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama nin sen a ye stratégie de kɛ ka taa munumunu i y'a faamuya b'a la fo yɔrɔ dɔw la ka sɔrɔ ka na don Guinée balo ɲuman sera Guinée kɔnɔ i y'a faamuya b'a la sugu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ wa tɔni ba yiriga n tɛ se k'a tɔni hakɛ fɔ mais ba yirigaw camion bɛ san c'est à dire que camion bɛ kalo joli kɛ k'a balo donni ka taa Mali kɔnɔ a tɛ ban n ka cɛ bateau tugura ɲɔgɔn kɔ fo Guinéw yɛrɛ siranna quoi a ye bateau tugu ɲɔgɔn kɔ Guinéw yɛrɛ ko kɔni nin tɛ Guinée kɔni ninnu tɛna Guinée ci de fo ka Guinéw yɛrɛ ja tigɛ tellement que bateau baw tugura ɲɔgɔn kɔ ka na jɔ Guinée port la a ka bɔ hakili ma wa a bɛɛ falen don bile tɛ dɔwɛrɛ ye alikama min bɛ kɛ farine ye o min b'a kɔnɔ a ka bɔ hakili ma kɔngɔ banna Mali kɔnɔ pewu maliyɛn bɛɛ lafiyara wa alihamdulilayi rabil alamin nin tun ye o yɔrɔ ye k'a fɔ aw ye ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ malidenw bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la segukaw ka dugawu minɛna duwawuden i bɛ se ka sɛgɛn mais i tɛ malo duwawuden i bɛ se ka sɛgɛn i tɛ malo Asimi ye duwawuden de a y'a fa bonya k'a ba bonya ka jamana in bonya ka sɛgɛn jamana in ye waati min na kɛlɛkɛminɛn t'u bolo Asimi ni a tɛgɛlankolon hali bere tun t'a bolo a tɛgɛlankolon ka taa faso kuma bɔ ala t'a labila ala t'a kɛ juguw sago ye Asimi y'a kɛ faso ye ten o de kɔmasegin filɛ nin ye hɛrɛ ka d'a ma n'a tun ma sɛgɛn walima n'a tun ye faso janfa ala tun t'a bila nin pilasi la faso dɔrɔmɛ kelen a ma suɲa a ma deli ka yuruguyurugu kɛ a ma deli ka mɔgɔ tɔɲɔ a ma deli ka bin mɔgɔw kan a ma deli ka fantan ɲɛji bɔ Asimi Koyita i bɛ taa ka histoire bɛɛ jateminɛ i b'a dɔn n'an bɛ tugu mɔgɔ kɔ an bɛ don ji duguma de ka t'i ka kabila k'a ɲininka i ni mɔgɔ minnu tun ka surun i ni mɔgɔ minnu tun bɛ da dilan kelen kan i ni mɔgɔ minnu tun bɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ anw bɛ don ji duguma de i y'a faamuya b'a la ka taa o ko segesege anw taara Asimi ka i y'a faamuya b'a la Asimi ka kow ɲɛɲini depuis ala k'a da a ma mɔgɔ tɔɲɔ depuis ala k'a da a ma suɲɛni kɛ depuis ala k'a da a ma bin mɔgɔ kan depuis ala k'a da a ma mɔgɔ ɲɛji bɔ ni cɛ in ka ko foyi de ma se mɔgɔ ma diɲɛ kɔnɔ ni baara ɲuman tɛ a bɛ baara ɲuman kɔni kɛ k'a ɲɛsin mɔgɔw ma a ye faso in dɛmɛ ka sɔrɔ se tɛ faso ye i y'a faamuya b'a la terrorisiw ye Asimi minɛ a ye tile hakɛ min k'u bolo ala de b'a da dɔn mais ala y'a bɔ o la o bɔra a la i y'a faamuya b'a la o tun bɛ kan minnu kɔnɔ ji tɛ yen o bɛ se ka tile joli kɛ ka taa ji ɲini ka na di sɔrɔdasiw ma ninnu ye sɛgɛn ye u ɲana diɲɛ kɔnɔ walahi ala tɛ ninnu labila ala bɛ hɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ni président ɲɛ an ka to a kɔ Mali jɔra Mali jara Mali bɛ kɛ an sago ye don n'a nataw la ni mɔgɔ min peresera fana boulevard bɛ yen ni mɔgɔ min tɛ Asimi fɛ n'i bɛ se k'a kunu a kunu n'i bɛ se ka min k'a kɛ an kɔni b'a kɔ a tɛ bɔ yen bi a tɛ bɔ yen sini wa an bɛ mɔgɔ kɔ i tɛ malo wa i tɛ sɛgɛn parce que anw ye duwawudenw de an bɛ mɔgɔ kɔ bilahi i tɛ sɛgɛn i tɛ malo Ras bala ira di l'homme tranquille depuis Paris balo donna Mali kɔnɔ ka bɔ hakili ma Poutine ye balo di anw ma ka bɔ hakili ma Poutine ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma ala kelen de b'a dɛmɛ hakɛ dɔn ni ɲana bilahi i b'i sago sɔrɔ n'i sabalila ala bɛ hɛrɛ k'i ye n'i ye baara kɛ tiɲɛ kan mɔgɔ bɛ k'i fɛ diɲɛ bɛɛ bɛ Asimi fɛ bi jigitugu masa a y'a Afiriki bɛɛ kunna wolo ala ka barika don Poutine na
Poutine fana ye masakɛ min a ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ. Poutine ye masakɛ min ye walahi a bɛ fantan min ɲɛsuma ala kelen de b'a da dɔn. A bɛ fantan min jigi tugu ala kelen de b'a da dɔn. Ala t'a labila o. I ma ye juguw bɛ bo fara ka dɛsɛ. Diɲɛ bɛɛ y'i ɲɛsin Poutine kelen ma o dɛsɛra. K'a da kun jumɛn k'a tɛgɛ bɛ ala bolo bin cogo t'a la. Silamɛya tɛ sali dɔrɔn ye dɛ. Poutine tɛ sali. Mais billahi a bɛ fantan min jigi tugu a ka bon hakili ma. Ala dun ko n'i bɛ hinɛ mɔgɔw la, n'i bɛ mɔgɔw jigi tugu, n'i bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye ko ale t'i labila. Poutine bɛ fantan min dɛmɛ diɲɛ kɔnɔ ala kelen de b'a da dɔn. Ni Poutine tun tɛ sisan b'a sɔrɔ subaga den ninnu taara Syrie ci. Ni Kadhafi tun y'i jigi da Poutine kan, i y'a faamuya b'a la billahi Kadhafi tun tɛ sa. Ni Mali tun b'a tɛgɛ di Poutine ma sisan b'a sɔrɔ u y'an bɛɛ faga, sisan b'a sɔrɔ u y'an bɛɛ kan tigɛ. Mais grâce à Poutine an taara an tɛgɛ d'a ma. An bɛ lafiya kɔnɔ bi ala b'o tigi labila ka taa min kɛlɛkɛminɛn min b'a bolo a tɛ mɔgɔ si bolo se min b'a a tɛ mɔgɔ si bolo diɲɛ kɔnɔ mais i tɛ cɛ ɲɛ abada k'a taara fantan ɲɛji bɔ walima a binna fantan kan walima ka taa mɔgɔ bolo lafɛn ta i t'a ye abada Faransi ni Ameriki de b'a kɛ ɲɛtu bɛɛ barika bannen na Faransi ani Ameriki de bɛ bin mɔgɔw kan ala y'u kɔ jɛni k'u ɲɛ jɛni k'u barika ban pewu Mali bɛ se ka Faransi ku tigɛ bi an bɛ yɔrɔ min na komi bi kɛlɛkɛminɛn min b'an bolo n'a bɛ Faransi bolo ala kana hɛrɛ k'an ye se min bɛ anw ye bi n'a bɛ Faransi ala kana hɛrɛ k'an ye se b'an ye ka tɛmɛ Faransi kan bi i ma u bɛɛ ja tigɛra k'an bɛ ka minɛn san k'a di k'an bɛ ka minɛn san k'a di fɛn ma Wagner ma ko Poutine bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw ladon Mali kɔnɔ ko ka taa di Wagner ma tellement an bɛ ka minɛn san minɛn min ɲɔgɔn t'u bolo bi u bɛɛ ja tigɛlen don yanni bi fana ka se Joe Biden fɔlɔ de y'a fɔ ko Poutine bɛ ka kɛlɛkɛminɛnw di Mali ma ko Afrique duralen tɛ nin kɛlɛkɛminɛn ninnu na parce que a sugu bɛɛ b'an bolo se b'an ye bi ala ka barika don tiɲɛ la n'an bɛ ka taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala n'i y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye n'i ye dɔrɔmɛ kelen di ala ma ala bɛ dɔrɔmɛ tan d'i ma tiɲɛ kɔ ye hɛrɛ de nkalon kɔ ye ta tiɲɛ ye jigitugu masa ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ taa n'a ye an b'i fɛ n'i ma ɲɛ anw tɛ k'i fɛ balo bɛ ka don yen Poutine bɛ ka sugu bɛɛ di an ma n'an bɛ ka taa an bɛ se an bɛ bɔ yen an bɛ na Cɛbilen Daramɛ Cɛbilen Daramɛ communiqué kɛ kunun ko min ye an ka constitution kura ye référendum min bɛna kɛ vote min bɛna kɛ le 18 k'ale b'a ɲini a ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka nɔ ta ko mɔgɔ si kana wuyi ta ko nin constitution in k'ale ma jɛn n'a ye ko Asimi t'a dilanbaga ye tout mɔriya ni ala banna mɔgɔ la i bɛ sɔn ko bɛɛ ma san 30 ni kɔ aw de bɛ jamana in kunna san 40 ni kɔ aw de bɛ jamana in kunna san 60 ni kɔ aw de bɛ jamana in kunna depuis fɛtɛlɛba tile jamana in bɛ aw de bolo aw sera k'an ka constitution dilan constitution bɛ hɛrɛ lase anw ma wa u ma se k'a kɛ dɛ aw sera ka Mali jigi tugu o ma se k'a kɛ dɛ depuis san 60 ni kɔ aw bɛ Mali kunna Mali kɛra mun ye foyi Mali jɔtɔla u bɛ n'u jɔ anw da la ko mɔgɔ kana voter mɔgɔ bɛ e kɔ yɛrɛ wa hali e muso ni denw t'i kɔ Cɛbilen Daramɛ delila ka gagner mun na Mali kɔnɔ a tɛ yen Cɛbilen Daramɛ delila ka kɛ mun ye Mali kɔnɔ a tɛ yen a t'i kɔ a t'i ɲɛ mɔgɔ yɛrɛ t'i dɔn ni parti lagasa in bɛ Mali kɔnɔ depuis fɛtɛlɛba tile ka élection ɲini ka dɛsɛ ka kɛ candidat ye ka dɛsɛ a ye mun sɔrɔ hali c'est que parti politique kɛmɛ fila ni kɔ Cɛbilen Daramɛ ma kɛ hali 190 ye quoi hali kana 190 place la ma k'a ye ne nana jɔ ko e ka mɔgɔw kana nin constitution voter mɔgɔ bɛ e kɔ wa la question est là i sara i balola mɔgɔ ka sira bɛ e la wa e delila ka ko dilan Mali kɔnɔ wa mun nafa bɛ e la jama jumɛn bɛ e kɔ tɔgɔ jumɛn bɛ e la e delila ka kɛ mun ye Mali kɔnɔ la question est là constitution in sɔnna i ma sɔn a passera déjà ne de y'a fɔ Arasi Bala yira a votera mɔgɔ min bɛ jamana in kun na a y'a kɛ jamana ye de jamana kɔnɔdenw b'a fɛ n'a tun ma baara kɛ mɔgɔ tɛ tugu a kɔ Cɛbilen Daramɛ i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn fu hali n'i tun tora i ka wo kɔnɔ k'i nɛ minɛ o ka fisa ni nin mais ka bɔ ka communiqué kɛ ko mɔgɔ e ka mɔgɔ kana nin voter jama tɛ e kɔ mɔgɔ tɛ e fɛ e ka nin kuma n'i ka nin communiqué in bilahi hali kɔnɔ k'u ka fisa n'a ye hali kɔnɔ k'u i bɛ ne ni Cɛbilen lajɔ suguba kɔnɔ ko mɔgɔw ka voter ne ni Cɛbilen ye mɔgɔ bɛ voter ne ka tɛmɛ Cɛbilen kan bilahi ɲɛ nkali ala la i bɛ ne ni Cɛbilen lajɔ devant le peuple malien ko mɔgɔw ka kelen ta an mɔgɔ fila la u bɛ ne ta ka Cɛbilen to yen parce que barika bɛ ne la n bɛ n faso fɛ n bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan Cɛbilen bɛ Mali kunna depuis fɛtɛlɛba tile a ka bilan bɛ min a ye mun kɛ a ye mun dilan foyi
ka i bɛ ka burujan ka i bɛ ka neni ka su kɔnte yan i bɛ ka cɛbilen da don tulu la cɛbilen kɛra suwa ye ogosago cira munduru cira juro cira lakana dan tun ye bamakɔ de su tun tɛ ka kɔnte mali tun tɛ ka dɛmɛ sabu u bɛ fanga la dɔrɔn pɔsi kɔnɔna nɔfɛ ala bɛ barika don aw la aw bolo ko maliyɛndenw kunkolo de tɛ yan n'i y'a ye u bɛ ka ban aw la barika de t'aw la nafa tɛ aw la i y'a faamuya ba la aw tɛ poro ɲɔgɔnna poro la ka di aw ma a bɛ tila aw la hali tun k'i ka communiqué to i pɔsi kɔnɔ ye i ka communiqué hali tun b'a kɛ tɔrisɔn ye mais ka bɔ ka communiqué ni kɛ ne ka mɔgɔ si kana constitution mɔgɔ bɛ kɔ wa ne fa jama bɛ kɔ wa ne kɔni ma deli ka jama y'i kɔ ma deli ka ye fana ko depuis i kɛra candidat ye mali kɔnɔ k'i nana hali deuxième place la ne ma ye fɔlɔ hali troisième place i ma deli ka na la e neni jɔ ko i ka di mɔgɔ kana constitution i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn fu ala ye ko min latigɛ mɔgɔ tɛ se k'o bali ala ye ko min dilan mɔgɔ tɛ se ka tiɲɛ mali jɔ waati de sera barika bɛ ni président a bɛ ko ko la maliyɛn b'o ko la a bɛ fɛn fɛn fɛ maliyɛn b'o ko fɛ mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛ ko kalama i b'i nɛn de minɛ mɔgɔ fɛn fɛn ni danbe b'i la bilahi i kan k'i nɛn de minɛ parce que majorité bɛ nin fanga in fɛ majorité bɛ nin fanga in kɔ ni e bɛ ko kalama ni e bɛ fɛ k'i ka avenir de dilan an ka kɛ i kana kɛ asimi fɛ o y'i ka dura ye bɛɛ ma kɛ ala fɛ kuma ma se asimi ma ala min y'an bila diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ma k'a fɛ kira min ka fisa ni adamaden bɛɛ ye bɛɛ ma kɛ kira fɛ mɛ n'i kunkolo bɛ baara kɛ i bɛ imam diko ladege imam diko ni nin fanga tɛ hakilina kelen na dɛ mɛ a ma kunnen don a sabalilen don ni nin parti politique ninnu ni sini c'est vrai que n'u mago bɛ mara la sini n'u mago bɛ ɲɛmɔgɔya la sini an ka kɛ o kana kɛ asimi fɛ dɛ mɛ k'an ka kalime de k'u nɛ minɛ jamana kɔnɔdenw ka hakilina ni e ko e t'o fɛ jamana kɔnɔden jumɛn bɛ kɛ e fɛ jamana kɔnɔdenw ka hakilina ni e ko k'i t'o fɛ jamana kɔnɔden jumɛn de bɛ tugu e kɔ la question est là kalan ni kodɔn tɛ kelen ye n'i kalanna ni sabali t'i bolo n'i kalanna ni kunkolo tɛ baara kɛ i ni kɔnɔ ku bɛɛ de kelen ye n'u ka kalan pa paga yawa cɛbilen Dramɛ walahi ni ne tun b'i place la makun de ka ɲi aw ma bi politicien bɛɛ sabali de ka ɲi aw ma bi i ma ye dɔw nimisara u bɛ ka na ko wuli ka ta i ma ye dɔw bɛ ka segin ka na mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ kunu ko constitution ko asimi t'a dilanbaga ye ko olu bɛ ko sugu bɛɛ kɛ walasa nin constitution kana passer olu segintɔla tɛ ne bi ko oui ko hali u ka sagaw ka oui ta tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la cɛbilen e sara bi balo la bi mɔgɔ si ka sira t'i la nafa foyi t'i la mali kɔnɔ bilahi e ye o ye de bɛ mɔgɔw kɔ mɔgɔ tɛ e kɔ e ye o ye de bɛ taa fara mɔgɔ kan mɔgɔ tɛ fara e kan i sara i balola mɔgɔ ka sira b'i la i ka communiqué ni kɔnɔ k'u bɛɛ ye kelen ye a ye jɔ an ka dɔ mɛ aw de ye faso in ci a cira aw ɲɛna aw ye mun kɛ n'u ta tɛ tulu la o bɛ kɛ opposant ye n'u kɛra majorité jamana bɛ ci k'u to yen a bɛɛ kɛra ɲɛna ya soso cogo t'a la n'u tɛ fanga la juguya fin n'u tɛ fanga la o bɛ kɛ opposant ye n'u donna fanga la ogosago bɛ ci munduru bɛ ci jura bɛ ci société kelen 7000 nin bɛɛ bɛ kɛ mali kɔnɔ blindé au carton nin bɛɛ bɛ k'u ɲɛna o tɛ kuma aw bɛ taa min aw bɛ taa yɔrɔ jumɛn walima aw bolo kunun aw tun bɛ fanga la o don aw tun bɛ lahara kunun mara tun bɛ aw bolo a ma kɛ anw ɲɛna wa nin bɛɛ kɛra anw ɲɛna an b'a bɛɛ kalama wa a bɛɛ b'an kunkolo kɔnɔ a tɛ bɔ yan parce que tɔɔrɔ tun bɛ anw de kan degun tun bɛ anw de kan a kɛra anw de la anw fa n'an baw de sara anw ka duguw de cɛnna anw tɛ ɲina bɛ an tɛ ɲina sini anw tun bolo ni i bɛ ka ye cɛbilen ta cɛbilen bɛ kɛlɛ kɛ walasa mali bɛ lafiya cogo min na an tun bolo ni cɛbilen donna i bɛ ka mara kɔnɔ n'a donna i bɛ ka fanga kɔnɔ a b'a jɔyɔrɔ fa walima ni bɛ ka ma sɔn a ka jɔyɔrɔ fa a bɛ démissionner ka na mali dɛmɛ cɛbilen ma démissionner dɛ mali bɛ ka ci nin cɛbilen kelen de y'a fɔ ne ye yan hôtel kɔnɔ Paris yan a kɛn bɛ ministre yan'a ka kɛ ministre o ni anw tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo tanti korotum ka sanni kun fila arasbaci min ye cɛbilen lagosi ka Sumayila lagosi arasbaci tilara ka taa fara o kan a waati an ni URD ni cɛbilen ninnu tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo cɛbilen nana faransi ani ne ye ɲɔgɔn ye hôtel kɔnɔ a y'a ka numéro di yan ko Balayira walahi ye cɛ de parce que ne delila k'a frappé yan waati min na arasa tun bɛ ka dɔ f'u ma cɛbilen nalen faransi ne y'a don a tulo kɔnɔ n ko courant juru b'i la n y'a frappé yan ka Sumayila frappé a témoin bɛɛ bɛ a fɛn bɛɛ bɛ yen depuis n ye cɛbilen frappé tile kelen a ye ne kɛ teri ye quoi
a nke tere a bɔra mali la ka na a y'an wele an taara hôtel la a y'a ka numéro di yan Balayira n'i ye fɛn fɛn ye fɛn min tɛ bɛn jamana ko la n wele i k'a fɔ n ye n bɛ n jɔyɔrɔ fa Balayira n'i ye fɛn fɛn ye n'a tɛ bɛn n wele i k'a fɔ n ye n bɛ seko kɛ bilahi depuis Cɛbilen taara Mali kɔnɔ ne y'a wele ka dɛsɛ n'a m'a fɔ ko n bɛ avion kɔnɔ a b'a fɔ k'a bɛ dugukolo duguma n'a m'a fɔ k'a bɛ réunion la a b'a fɔ k'a bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ n'a tɛ ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ yan fɛ or k'a yɛrɛ de y'a fɔ ne da a kɛra IBK ka ministre ye waati min na a nana faransi yan k'ale farala IBK kan pour que ka jamana bila ara ye kan ko n'an ye fɛn fɛn ye k'an ka wele k'a fɔ k'a tɛ ban ka mɔgɔ si ka appel ta Cɛbilen kɛra ministre y'a faamuya b'a la seginna ka taa Mali kɔnɔ anw de ye nin wele sɔgɔma ka wele su fɛ IBK ka mara kɛ cogo man ɲi Cɛbilen a ye kuma a ye nin kɛ appel tɛ ta foyi a bɛ message de ci ma n bɛ avion kɔnɔ n bɛ métro kɔnɔ n bɛ sous-sol la n bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ n bɛ douche kɔnɔ n bɛ k'an ko n bɛ nin kɛ a bɛna mun de fɔ anw ye bi hɔrɔnya kɛnɛ kan ne bɛ Asimi wele bɛ a b'a ta n bɛ Sogɛli wele bɛ a b'a ta Mali mɔgɔba tɛ yen ni mɛ olu bɛ tiɲɛ de kan olu t'u yɛrɛ fisa mɔgɔ ma i mana kɛ jamana fɛ olu bɛ k'i fɛ de fasoden ɲuman n'i y'a bila jamana kun na ka ɲɛmɔgɔ ɲuman bila jamana kun na ani jamana kɔnɔden ɲumanw fana bɛ yen n'o bɛ faso fɛ i mago mana se ɲɛmɔgɔ ɲuman ma o b'i jaabi de mɛ n'i ye mɔgɔ lankolon bila jamana kun na fisiri fasara fisiri wale a mana fanga sɔrɔ a b'a kɔ don a kanubagaw la Cɛbilen ninnu ye nin kɛ yan ne taara communiqué bɔ ko e ka mɔgɔ kana voter mɔgɔ joli bɛ e kɔ la question est là depuis ala ka e ta e kɛra candidat ye Mali kɔnɔ i delila ka jɔyɔrɔ jumɛn de sɔrɔ i kɛra sabanan ye wa i kɛra naaninan ye wa i kɛra duurunan ye wa hali 190 i ma k'a ye mun nafa bɛ e la Mali kɔnɔ ne n'e ka kɛ candidat ye bi bilahi n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma ni n ma kɛ premier i k'a fɔ n ma t'u ɲɛ mɔgɔ tɛ ne ni Cɛbilen ka kɛ candidat ye Mali kɔnɔ ni n ma kɛ président i k'a fɔ n ma t'u ɲɛ mɔgɔ tɛ parce que maliyɛnw tigɛlen bɛ politiciens na olu de ye Mali ci olu de y'an ka nafolo buruja olu de ye jamana in danbe bɔ a la olu de ye Mali ta k'a di tubabuw ma u bɛna mun de fɔ anw ye bi constitution in passera déjà bilahi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma constitution passera ka ban pewu fo n'a kɛra constitution wɛrɛ ye dɛ laïcité kana dan ka k'a la dɛ hali ni volcan de kɛra la anw bɛ nin ɲɛmɔgɔ fɛ wa fɛn min b'a kɔnɔ fana an b'a dɔn hɛrɛ min b'a kɔnɔ anw b'a dɔn nin constitution in laïcité tɛ dɛ hali ni volcan b'a kɔnɔ anw b'a voter parce que hɛrɛ b'a kɔnɔ président yɛrɛ ye silamɛ de président ye wahabiya de président bɛ ala dɔn a bɛ sali a bɛ sun o tɛna kojugu foyi de ta k'a bila nin constitution kɔnɔ min bɛ tɔɔrɔ lase maliyɛnw ma fo ka diɲɛ wuli a tɛ sɔn ni danbe tun t'a la mɔgɔ tun bɛ sigi a la n'a tun t'a faso fɛ mɔgɔ bɛ sigi a la ni silamɛ tun tɛ mɔgɔ bɛ sigi a la n'a ni faransi tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ bɛ sigi a la mɛ président min nana ka ban faransi la président min bɛ sali a bɛ sun président min b'a faso fɛ a tɛ sonyani kɛ o bɛ taa mun de don anw ka constitution kɔnɔ min bɛ tɔɔrɔ lase anw ma la question est là foyi t'a kɔnɔ ni hɛrɛ ni kunnawolo tɛ i y'a voté i m'a voté ala y'a voté malidenw y'a voté Asimi bɛ ko o ko la an b'o ko la Cɛbilen Daramɛ a va te faire foutre i sera yɔrɔ na tile k'i kɔden pɛrɛn aw tɛ don da la tuguni ni y'aw ta tiɲɛnen pewu ka bɔ dugukolo kɔ kan Ali Bacili y'i panpan yan Asimi t'a dilanbaga ye nin constitution man ka dilan sariya tɛ jɛnɛ ye Ali Bacili mun nafa bɛ Ali Bacili yɛrɛ la aw bɛɛ politicien ninnu bɛɛ de kelen ye a bɛɛ mɔgɔ sugu kelen depuis Ali Bacili taara 10 millions minɛ IBK la mɔgɔw tigɛra a la o danga ni o hakɛ de b'a nɔfɛ k'i to kɛlɛ kɔnɔ ka fantanw janfa e bɛ ka mɔgɔ min kɛlɛ ka t'o ka 10 millions minɛ ayiwa politicien ninnu a bɛɛ den lankolon a bɛɛ faso kumasuluden hɔrɔnya kisɛ kelen t'u la o mɔgɔ kelen ninnu kana jɔ anw ɲɛna k'olu bɛ danbe kuma de fɔ anw ye o de bɛ ne tɔɔrɔ quoi o de bɛ n faga waati min na Bacili bɛ ka IBK kɛlɛ o IBK kelen ka Bacili wele ka 10 millions d'a ma f'a ɲinana ka téléphone kɔ o Bacili ka n'i jɔ anw ɲɛna a ma place sɔrɔ nin fanga in man ɲi dɛ o man ka dilan i taara i garijɛgɛ de minɛ IBK la o e tun kan ka kɛ ministre ye mais i y'o de falen 10 millions na i taara 10 millions minɛ maliyɛnw bɔra kalama o y'i bila i ma ye Sogɛli ma wari minɛ a bɛ ɲɛmɔgɔya la barika b'a la a ma Mali janfa a ma M5 janfa a ma mɔgɔ si janfa hɔrɔnya Sogɛli ta y'o ye hɔrɔnya o ye Sogɛli ta ye taara 10 millions minɛ o y'i ka ministeriya ye n ka cɛ fila tɛ sɔrɔ tɔnɔ fila tɛ sɔrɔ sɛfan kelen na wari ka sɔrɔ i ka kɛ ta a tɛ passé a ka fɔ Mali politiciens ye bi
u sara o balola mɔgɔ si ka sira t'u la adema kelen kelen y'i pampanya ko bɛ Asimi kɛlɛ ko bɛ nkalon sugu bɛɛ da Asimi na o adema kelen de b'a la bi ko oui RPM jugu sago in depuis bɛ sara o ni o hɛrɛ tara olu ye fan bɛɛ kɛ so ni magɔrɔni ye ko bɛ Asimi ka fanga tiɲɛ olu fana nana bi ko oui comment ça s'appelle YRD depuis Soumaïla Sara a n'o barika bɛɛ taara o YRD barika bannen mɔgɔ ɲɛnamaw b'a la dɛ Maître Demba n'a ɲɔgɔnna olu k'u hakɛ to Maître Demba yɛrɛ tɛ YRD kɔnɔ tuguni olu bɛɛ taara olu k'u hakɛ to cɛ min ye Soumaïla faga ka Soumaïla ta tiɲɛ ka gazi ci Soumaïla la Boubou Cissé o salen kɔfɛ Ala n ko Mali politicien a bɛɛ kɛra ɲugun tan fɛn ye barika t'a si la hali n'an sara ka kunu mɔgɔ tɛ kɛ aw fɛ aw jogo bilahi anw y'a ye Mali kɔnɔ aw ka kɛwale a bɛɛ kɛra aw ɲɛna yan a bɛna mun de fɔ anw ye danbe kɛnɛ kan le politicien voleur la ninnu den ye sabu kɛ Boubou Cissé de Soumaïla faga o Soumaïla salen a y'a ka parti to mɔgɔ minnu bolo olu ye Soumaïla ka tiɲɛ ta k'u bɛ taa di Boubou ma Ala bɛ sɔn cogo jumɛn YRD ka avancer Ala bɛ sɔn cogo jumɛn barika ka don YRD la barika tɛ don a la wa parti politicien ninnu bɛɛ de kelen ye u tɛ Ala dɔn u tɛ kira dɔn u tɛ sali u tɛ sun a bɛɛ zon ye a bɛɛ hɔrɔn kolon maliyɛnw tigɛra aw la fo k'an cun aw kɔfɛ nin constitution in c'est que nin passera déjà aw kana dan ka communiquer kɛ k'aw t'a fɛ dɛ anw b'a fɛ jamana ye anw de ye e delila ka fanga ye mɔgɔ jumɛn de bolo k'a bɛ perdre kɔ la e delila k'o ye min IBK n'a ka lagasaya bɛɛ a ma gagné 2018 yan mɔgɔ ɲɛnama bɛ jama mais ko a tɛ passé e delila ka fanga ye jɔn de bolo k'a bɛ perdre Makɔrɔ n'a ka lagasaya bɛɛ a ma passé yan Makɔrɔ Français t'a fɛ foyi mais a ma tɛmɛ yan kuma ma se Asimi ma maliyɛnw b'a fɛ a bɛ ko min na o ko ye tiɲɛ de a ye Mali se ka danbe kɔnɔ Mali ka bon bi diɲɛ bɛɛ bɛ ka Mali tɔgɔ fɔ bi grâce à qui Asimi jigitugu masa a fa bɛ bɔgɔso de kɔnɔ jamana nafolo depuis a nana ma maga la a yɛrɛ bɛ sara min ta a y'o don ji la ka don lakana la ka don kɛnɛya la e bɛ t'i kun fara kogo kun wa cɛbilen t'a mɛn a bila n t'a bila ka suma de ni ne tun b'aw place la quoi makun de b'aw arranger bi ani sabali bilahi ni nin politicien ninnu tun bɛ ko kalama ni taatiɲɛ t'u nɔfɛ ni danga ma bi u kan ni Ala m'u halaki u yɛrɛ b'a dɔn ko passe cogo t'a la olu tɛ kɛ papa ye mɔgɔ t'u fɛ jama t'u kɔ foyi o tun kan k'u makun de ka tugu den barikamaw kɔ Ala bɛ hɛrɛ dɔɔni k'u ye mais dangadenw don ni ninnu tun bɛ ko dɔn ni barika tun bɛ ninnu na ni Ala tun ma ninnu halaki k'u ta tiɲɛ an bɛ degré min na bi i y'a faamuya wala hali laharakaw su minnu dalen bɛ lahara ni jigilatigɛ de y'u faga olu bɛɛ jigi dalen bɛ Asimi kan bi olu bɛɛ bɛ Asimi fɛ bi n'i taara bi ɲarela kaburuso kɔnɔ k'i tulo da kaburu la suw b'a la oui an bɛ Asimi fɛ an bɛ Asimi fɛ Asimi an b'i kɔ hali nɛɛma Asimi ka nɛɛma sera suw ma lahara ni ye Modibo Keyita su lawuli bi a bɛ content Modibo Keyita dɛsɛra min na Asimi bɛ k'o kɛ bi aw faso kumasuludenw jigilatigɛdenw baso kumasuludenw a ye mun de di nin faso in ma mɔgɔ kelen ka mɔgɔ 100,000 nin yɔrɔ ta k'a dun an ma politicien si ye kɛlɛ la mɔgɔ si ma taa kaso la mɔgɔ si ma minɛ n'aw nana aw jɔ anw da la bi ko constitution anw ɲinana ne yɛrɛ ni Cɛbilen ka nin communiqué ne yɛrɛ tun bolo ko Cɛbilen bɛ lahara de hali ne hakili yɛrɛ tɛ jigin a la parce que mɔgɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔ tɛ Abdoulaye Samake Kasum Tapo nafa t'o la sa o t'o ye sa Kasum Tapo depuis an y'olu gɛn a ye b'olu kumakan mɛn tuguni wa Kasum Tapo ninnu tɛ sa cɛ fɔ wa Kasum Tapo ninnu c'est même pas la peine Kasum Tapo delila ka kɛ mun ye Mali kɔnɔ politicien mana kɛ wasobaganci de ye hali ni salati n'a b'a dɔn a fɔ k'a ko filmer sokɔnɔnaw bɛ filmer frigo bɛ yira mɔgɔw la politicien mana kɛ wasobaganci de ye i t'a ma tiɲɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ don mɔgɔw la diyagoya Kasum Tapo hali n'a bɛ si dilan de kan hali n'a b'a muso kɛrɛfɛ a bɛɛ bɛ filmer ta tiɲɛ tɛ yan e b'anw den ye réseau sanfɛ i b'a muso ye réseau sanfɛ i b'anw fɛn ye i bɛ Asimi muso ye réseau sanfɛ président i b'a muso ye yan c'est ça i y'a faamu wala o tun ye Cɛbilen ta ye Cɛbilen i sera yɔrɔ min na tile k'i kɔden pɛrɛn nafa foyi tɛ e la e barika bannen don jama t'i kɔ a t'i ɲɛ tɔgɔ t'i la sanga t'i la foyi e ka voix nin fo n'a kɛra muso n'i den ye dɛ i ka mɔgɔ kana voter fo n'a kɛra muso n'i den ye dɛ sinon ne ɲɛ tɛ jama Cɛbilen ka parti yɛrɛ ne t'a dɔn yɛrɛ ne ɲɛ tɛ Cɛbilen ka bureau yɛrɛ de la ko jama filɛ ne ma deli ka Cɛbilen ka jama de k'a bɔra ka marché fɔlɔ Mali kɔnɔ ne m'a ye fɔlɔ
ne ni joko mɔgɔ ka mɔgɔ kana ne fo n'a kɛra muso ni denw ye dɛ sinon mun nafa bɛ e la nafa foyi t'i la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na ti seri tigi da jagora kan ala nka nin telefɔni ma sɔn quoi sinon vocal bɛ dɔ in de kɔnɔ ti seri bɔra tuguni tellement que an ye bula don a la muso kɛra fatɔ ye ko mali économie ko Sogɛl de y'a tiɲɛ ko ka mali dossiers ta ko ka taa di ministre ma ko Sogɛl de y'a kɛ ko ka faransi wele ko u ka Asimi ninnu minɛ ko ka taa n'u ye CPI la ko Sogɛl de bɛ k'o bɛɛ kɛ muso kɛra fatɔ ye a kɛra handicapé total ye depuis ala ka diɲɛ da ɲamɔgɔ den ma deli ka se halala den na depuis ala ka diɲɛ da i y'a faamuya ba den barikama fugari den ma deli ka se a la e ka nin kulen bɛɛ kɔfɛ Sogɛl bɛ primature la e ka nin video kuma vocali baden ci in kɔfɛ video maniw bɛ Sogɛl nɔfɛ kɛlɛ kun ye de i ka ɲɛ sɔrɔ a la mais e ka ala ni mɔgɔ barika banna i bɛ sɔn ko bɛɛ ma t'i seri tigi da jagora kan doni min b'i kun na a ka girin sankolo ni kabakolo ye n'i ma seliso ɲini ka tuubi ka segin kɔfɛ ka ala minɛ walasa ala bɛ se ka doni in ta ka bɔ i kun na sinon i bɛ sɛgɛn dɛ ala ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ tɛ se ka dɔgɔya ala ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ si tɛ se ka dɔgɔya e bɛ nin kuma sugu bɛɛ fɔ Sogɛl de ye mali ci Sogɛl de ye mali janfa secret bɛ taa di minisima ma secret bɛ ka di faransi ma solution bɛ ka ɲini Asimi minnu bɛ taa CPI la ti sere bɛ ka nin bɛɛ fɔ a ka kuma kɔnɔ o tuma na e bɛ kodɔn ka tɛmɛ Modibo Kɔnɛ kan wa e bɛ kodɔn ka tɛmɛ Asimi kan wa e bɛ kodɔn ka tɛmɛ anw kan wa Sogɛl ka nin bɛɛ kɛ a bɛ fanga la o tuma na Sogɛl ye mun mɔgɔ sugu ye a ye Asimi a ka ti sere ka kuma k'a ye Asimi janfa ko a bɛ ka taa mali secret di minisima ma ko a bɛ ka comment ça s'appelle secret di faransi ma ko a bɛ k'an ka sɔrɔdasiw janfa walasa u bɛ se ka taa CPI la cogo min na ko Sogɛl bɛ ka nin bɛɛ kɛ o tuma na Asimi ninnu ye sugu de ye wa Modibo Kɔnɛ ninnu sugu de wa an minnu bɛ yan ko Sogɛl an bɛɛ ye sugu de ye an tɛ kodɔn kɔ fa b'a fɔ walahi a n'a kangoman den muso cɛjugu den y'a fini ko barama kɔfɛla n'i y'a ye i b'a lakali ko cɛ musoman walahi fɛn bɛɛ ni ala cɛ vocaliw bɛ n bolo yan ni Sogɛl ma sabali n b'a bila a bɛ ka minisima wele a bɛ ka nin kɛ a bɛ fɛ Asimi ninnu ka taa CPI la a bɛɛ dalilu bɛ n bolo walahi bilahi n'a tun b'e bolo sisan n b'a sɔrɔ e y'a bila ka t'i jɔ ko walahi mɔgɔ min tɛ sali a tɛ sun a tɛ ala dɔn cɛ t'a bolo den t'a bolo jigi t'a la foyi o de dalen bɛ politicien min bɛ ka si a ka salon kɔnɔ ye walahi bilahi Sogɛl pɛrɛfuw bɛ n bolo yan e hinɛ de bɛ ne la o e ɲugun bɛ bɛɛ la i ma i donna ko ko la ala ma ɲɛ i bolo i ka jugun de hasiriya bɛ ɲini k'i fa i tɛ fɛ mɔgɔ ka bila i ɲɛ ala dun ye mɔgɔ min bila i ɲɛ i tɛ se k'o bila i kɔfɛ a ye jɛkulu 100 ni kɔ de sigi a si ma don da la n bɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ tɔgɔ kama a ye jɛkulu caman caman sigi a bɛ min ni ne nin kalabanci den ye k'a bɛ dɔ fɔ mɔgɔbaw ma i tɛ mɔgɔbaw ladegi i tɛ kɛlɛya u la i tɛ tugu u kɔ mais hali n'a tugura u kɔ o tɛ k'a fɛ o a tugura bɛɛ kɔ ye a tugura mariko kɔ mariko dalen filɛ nin a ka salon kɔnɔ a tugura Sɛki Modibo Jara ninnu kɔ a tugura hali n y'a kaso kɛ k'a fɔ mɔgɔ tɛ mali kɔnɔ a ma tugu min kɔ hali Karimu Keyita a tugura u bɛɛ kɔ a ma kɛ fɛn ye sinon dɔnkilidalaw tugura Karimu Keyita kɔ yan kilaba ni fɛn ninnu olu bɛɛ y'u ka so jɔ mais nin ye dangaden alakali de a tɛ don da la i bɛ Sogɛl ye k'a to yen walima ala b'i halaki i bɛ Sogɛl ye k'a to yen walima maliden bɛɛ bɛ tigɛ i la i bɛ ka dɔ fɔ Sogɛl ma bi a bɛ komi i bɛ ka dɔ fɔ mali bɛɛ ma e dun ko k'i bɛ mali de fɛ a mɔgɔ min bɛ ka mali jɔ i bɛ k'o kɛlɛ tiɲɛ bɛ min hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ min wa a b'a ka nin kuma bɛɛ fɔ ka ba faransi tɔgɔ tɛ fɔ faransi min y'an jugu fɔlɔ ye olu tɛ kɛlɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu bɛna tiɲɛ jumɛn de fɔ mɔgɔw ye o ne yɛrɛ t'a dɔn ninnu bɛna jamana jumɛn de jɔ an juguw tɛ kɛlɛ dɛ fo faso jɔbagaw mɔgɔ min bɛ ka faso jɔ Tisere bɛ k'o de kɛ jugu ye mais mɔgɔ min bɛ ka faso ci o tɔgɔ tɛ bɔ Tisere da kɔnɔ o yɔrɔ de i b'a ye ko den lankolon don nkalon tigɛla don a bɛ mariko de ka baara la mais ala t'aw si sago kɛ ala t'aw si sago kɛ ko mura cire min kɛra ko o dossier de bɛ Sogɛl bolo k'a bɛ ka taa di minisima ma ko Sogɛl de ko terroriste ma sa ko Sogɛl ko population de sara o de kɛ mariko de y'o kuma fɔ ne ma fɔ ko muso kɛra fatɔ ye a ko Sogɛl de bɛ k'a fɔ ko population de fagara mura ko terroriste ma faga e ni ala n'a kira cɛ ni mɔgɔ min kunkolo ma tiɲɛ e bɛ se ka t'i sigi cogo jumɛn k'i bɛ nin kuma sugu fɔ
tellement qu'il y a boulot à la cara handicapé avocat li benga téléphone de kono ni vidéo d'amene ne sien joli ni téléphone fana te gaso so avocat li ben tumba juyo abe ka kuma sidon bali don de fo ko sogel de be ka fo ko terrorisme fara mura population de fara ko sogel de be ko doso di municipal moto bo kono be essayer la faut se ka kanyina ma ara dar fembe bambulu ambe ka terrorisme kele kuma sala sogel ma ambe ka terrorisme kele kuma sala sogel ma muso kɛra fatɔ de ye a ta tiɲɛ dɛ sabu a ta de tiɲɛna kuwa mariko ye kuma min fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ma n'a b'o o sen de fɛ ka taa n'a b'o tungala taga de la hali bi n'a ma segin o bɛɛ turu bɛ ka ta ka da sogɛli de kun bi ko sogɛli de ko population de fagara ko sogɛli de bɛ k'a fɔ ko population ko sogɛli de bɛ ka t'o doso di minisima ma sogɛli ka nin bɛɛ kɛ mɔgɔ ma b'o kalama sogɛli b'a place la a ma gɛn ka bɔ yen mais a bɛ nin bɛ to jɔn kunkolo la jɔn de bɛ nin ta. Mais ni ala banna mɔgɔ la i bɛ kala ye k'i ɲɛ turu kala la ni ala ye mɔgɔ halaki i bɛ sɔn ko bɛɛ ma o de kɛra nin muso dangabagatɔ in ta ye sogɛli bɛ mariko gɛn hali sini sogɛli de bɛ pouvoir ni mariko ye nkalon da anw ka jamana la polisiw bɛ taa ɲini a ka so n'u y'a sɔrɔ u b'a minɛ ka don kaso la n'a tun ma boli sisan b'a sɔrɔ kaso la fanga bɛ sogɛli la bi barika b'a la aw ka nin kuma baden kɔfɛ mun bɛ yen ale bacili kelen ye nkalon da sogɛli la a ko a tun bɛna ale faga a kuma kɛra mun ye cɛ in kuma sugu bɛɛ bɛ fɔ a ma a tɛ mɔgɔ jaabi nkalon sugu bɛɛ bɛ da cɛ in na i t'a ye k'a bɛ mɔgɔ buruja a tɛ mɔgɔ jaabi kuma ma se k'a k'i buruja e wulu musonin sigilen bɛ a se t'i ye foyi jɔn b'a da don i da la ni nin bɔra a la yɛrɛ ne yɛrɛ t'i tɔgɔ fɔ parce que barika t'i la sanga ni tɔgɔ de ka di ye i b'i ka wo kɔnɔ videomani laban mana kɛ vocali cɛlanin de ye e barika ma ban n'an y'a tɔgɔ fɔ mɔgɔw b'a ye mɔgɔw bɛ taa ɲini i tɔgɔ fɔli yɛrɛ nafa t'a la parce que bɛɛ tigɛlen bɛ e la i ye telefɔni san ne bolo i m'a sara i ko n ka taa wari minɛ mɔgɔw la fa e kɔrɔ ko ka na di e ma ko e ni arasa bɛ taa tourner la i ko n ka carte caman caman san ka d'i ma i bɛna musa mara invité i bɛna nin invité n'a ye ɲɔgɔn ye i bɛ n ka wari segin ma i m'a wari segin wa a ma n'i ye dɔrɔn kɔngɔtɔ den a b'a fɔ a ka taa pizza de la ko pizza nɛgɛ b'a la ani mɔgɔ tɛ jɛ n'a t'i deli ani mɔgɔ tɛ jɛ i y'a faamuya b'a la n'a ma fɛn ɲini fɛ anw ye sedɛri bɛ sigi don fɔlɔ min na ni n y'a nkalon da la n ka taa bɔ a la lahara jɔn don sedɛri bɛ sigi don fɔlɔ min na k'e tun bɛ tisɛri de bolo dɛmɛ bɛ ka d'a ma o wari sera o wari kɛra cogo di mɔgɔ mun ye wari d'i ma i y'a faamuya k'a ka don alasa ka sécurité ko la ni wari sera la mun tun kan ka kɛ ka na ci fɔ cidenw ye mɔgɔ minnu ye e ci e tun kan ka ci kɔmasegin kɛ an ye wari bila ka taa irisi filɛ nin n ye wari ci alasa ma nin don n ye nin bila ka taa sedɛri sigi don fɔlɔ an ye wari fara ɲɔgɔn kan ka d'a ma n'i ye nkalon da la sabu ala kana ɲa da kira kan o wari kɛra cogo di o wari ma se dɛ u yɛrɛ kɛlɛla o nɔfɛ u mɔgɔ hakɛ min tun b'o ɲɛmɔgɔya la o kɛlɛla o wariko nɔfɛ o ye ɲɔgɔn bila ye ni ne ye o dangatɔ sigilen ye zon sigilen ye tatiɲɛbagatɔ fa t'a bolo ba t'a bolo somɔgɔ t'a la kabila t'a la a kɔrɔkɛ sara ka to saya bana dilan kan hali ka pikiri sɔngɔ ka di kɔrɔkɛ ma a ma se lagasa den sigilen bɛ ko sogɛli bɛ pilasi min na n ye n kali ala la n'i y'a di tisɛri ma n'a ma mali faga n'a ma mali feere i k'a fɔ ma t'u ɲamɔgɔ den tagatɔ filɛ nin sogɛli bɛ pilasi min na n'i ye tisɛri bila yen n'a ma sonyani kɛ i k'a fɔ ma t'u ɲamɔgɔ den tagatɔ filɛ nin sogɛli bɛ jɔyɔrɔ min na bilahi n'i ye tisɛri bila yen n'a ma mali ci k'a fɔ ma t'u ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ nin n b'a dɔn de hɔrɔnkolon don n b'a dɔn mɔgɔlankolon don n b'a dɔn de komi n tɛgɛ ci danbe t'a la ani cɛ kelen min ye jɛ mɛ ko an jɛra de je le connais n b'a dɔn kosɛbɛ n tɛ se ka kuma n kun fɛ n b'a dɔn de komi n tɛgɛ ci sogɛli bɛ jɔyɔrɔ min na n'i y'a d'a ma n'a ma mali feere i k'a fɔ ma t'u ɲamɔgɔ den sogɛli bɛ jɔyɔrɔ min na n'i y'a bila yen n'a ma mali nafolo sonya i k'a fɔ ma t'u ɲamɔgɔ den sogɛli bɛ jɔyɔrɔ min na bilahi n'i y'a bila yen ni mali ma kɛ jugusago jamana i k'a fɔ ma t'u ɲamɔgɔ den danbe t'a la a ma bɔ danbe du kɔnɔ hɔrɔn tɛ hɔrɔn jɛɲɔgɔn tɛ silamɛ tɛ kafiri don i ma ye ala ma barika d'a fɛ koko foyi la n'i ka ɲi ala b'i dɛmɛ n'i ma ye ala b'i ta tiɲɛ depuis fɛtɛlɛba tile a bɛ yan du t'a bolo dugukolo t'a bolo sanu t'a bolo foyi a ye o ye pɛrɛkali complet de b'a la hali basan ka kalan ka don a tɛ se o de sigilen bɛ ko sogɛli b'a da don i da la mɔgɔ min bɛ minisiriya la e bɛ ka nin kuma bɛɛ fɔ a ma a bɛ minisiriya la e bɛ taa min
ni ngalon ba tigɛ kunye de ka bɔ a place la mais e bɛ ka kuma jugu fɔ cɛ ma a b'a place la a bɛ ka sanga sɔrɔ ka taa bi Sogɛli filɛ nin ye a bɛna taa Moti mara la jɛgɛ minɛ ni fɛnw waraba a bɛ jɔyɔrɔ min na ni fa tun bɛ yen e tun tɛ kɛ nin tɛ lankolon ye sunguruba retraitilen musokolon den aw bɛ sa ni sa cogo de la bilahi aw kana mɔgɔbaw bonya ala bɛ kodaw k'aw ma sigi ni min ye hɔrɔnkolon mɔgɔ y'u ka wari di e ma k'i k'a bila ka taa di arasama wari sera cɛ hakɛ min bɛ ka so yɔrɔ dɔn a dan b'a la hali o don ne y'i tɔgɔ fɔ n ka video la mɔgɔ min ye n wele walahi bilahi suma walahi a ka ca ni mɔgɔ 20 ye k'a y'olu bɛɛ ɲininka wari la k'a y'olu bɛɛ deli wari la bilahi n y'a tɔgɔ fɔ n ka video la bilahi mɔgɔ min ye n wele a ka ca ni mɔgɔ 20 ye ko Bala Yira i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ an b'a ka so rɔ i ka so comme ne tɛ fɛ k'i ka adresse di mɔgɔ ma i ka so filɛ nin ye yan n b'a bɛɛ dɔn tun bɛ t'i ka so n bɛ t'i ka baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ min ye n wele k'a fɔ n ye ko Bala Yira walahi i ye kuma min fɔ ala ta don a ye anw yɛrɛ ɲininka wari la a ye wari minɛ anw yɛrɛ la a ye anw deli wari la a ka ca ba na si ye i bɛ nin kɛ yɔrɔ jumɛn ɲɛmɔgɔ ye danbe tɛ mɔgɔ min na hali Sogɛli ka wulu ka fisa ni e bilahi hali Sogɛli ka jakuma hɔrɔnya bɔra ka tɛmɛ e kan juguw sago faden sago ala ye Faransi muso bɛɛ bila ɲɛ barika bɛ Faransi muso bɛɛ la ka tɛmɛ nin kan mun b'a bolo e k'a ye cogo in jateminɛ barika bannen den ka t'i sigi k'ale bɛ dɔ fɔ minisiri kunturu ma minisiri min bɛ ka jamana jɔ mɔgɔ minnu bɛ ka jamana ci olu tɔgɔ tɛ fɔ min bɛ ka jamana jɔ Mariko ka dɔgɔ kuma ma se e ma Mariko bolila kuma ma se e ma mɔgɔ min bɛ k'e bila k'i ka dɔ fɔ Sogɛli ma o ka misɛn kuma ma se e ma mais an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ la ala ka hakili ɲuman d'i ma i bɛ sira min kan taa tiɲɛ sira don i bɛ sira min kan halaki sira don i bɛ sira min kan ala ka danga b'i kan n b'aw bila yan hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala ka bi